États-Unis marabagaw be k'u labɛn walasa ka douaniers ka sariyaw jagoya jagokɛfɛnw kan minnu bɛ bɔ Canada, Chine ani Mexique ka daminɛ sini tarata. Marabagaw y'a jira ko ni jamanaw ma se ka droguw ni tungarankew bali dancɛw la ka na États-Unis ka sɔrɔ u ma yamariya. Kristi Noem ye États-Unis jamana kɔnɔko minisiri ye. These countries have an opportunity to get on board États-Unis with bɛ the se ka President baara of the kɛ United ɲɔgɔn fɛ States and walasa to tungaranke partner with minnu us bɛna to deal with ka those illegal sɔrɔ u ma immigration, yamariya to take k'u back kɛlɛ ani other u ka individuals jamanaden that minnu have b'an been in ka the jamana country kɔnɔ illegally. ni sɛbɛn t'u bolo u ka sɔn ka sigi u ka jamanaw la. Country illegally. Jateminɛkɛlaw kɔni y'a jira ko douaniers ka hakɛw jagokɛfɛnw kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara minɛnw sɔngɔw kan États-Unis. Jamanakuntigi Donald Trump yɛrɛ kumana a yɛrɛ ka bɔlɔlɔsira fɛ kunun kari a ye min sɛbɛ o de ye gɛlɛyaw b'a la wa awɔ o bɛ se ka kɛ nga an bɛ Ameriki jamanabaya d'a ma wa a n'o ka kan. O siratigɛ la jamana kɔnɔko minisiri Kristi Noem fana kumana sɔngɔw yɛlɛliko kuma kan NBC jabaraniso la. If prices go Ni up, dɔ farala sɔngɔw kan o bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛw ka kɛwalew de la Ameriki sariyaw kan. Canada marabaga jɛkulu ɲɛma Justin Trudeau fana y'a fɔ sibiri tɛmɛnen k'u tɛna sigi ni Donald Trump y'a ka laɲini waleya u ka jagokɛfɛnw kan u fana bɛ dɔ fara douaniers ka sariyaw kan États-Unis jagokɛfɛnw kan 100 fo 25 hakɛw la. Nka fɔlɔ Canadaba ka baarakɛɲɔgɔnya kɛ ni États-Unis ye i n'a fɔ kɔrɔlɛ. Kirsten Hillman ye Canada lasigiden ye États-Unis. Dɔgɔkun nata an bɛ taa Chine an ni États-Unis marabagaw ka cidenw walasa ka gɛlɛyaw dɔ ɲɛnabɔ jagokun siratigɛ la. A ka gɛlɛn fɔlɔ an bɛna min kɛ nga an labɛnnen don ka kumaɲɔgɔnya kɛ. Mexique jamanakuntigi Claudia Sheinbaum ye wele bila États-Unis ni Canada ma u ka taa ni u ka baarakɛɲɔgɔnyaw ye i n'a fɔ fɔlɔ. Nga a ka bɔlɔlɔsira X fɛ ko hali ni États-Unis ye dɔ fara douaniers ka hakɛw la jagokɛfɛnw kan a ka jamana tɛna o ɲɔgɔn kɛ ani fɛn tɛna fara sɔngɔw kan fana. Chine jamana kɔni y'a jira k'a tɛna sɔn États-Unis marabagaw ka laɲini ma n'o ye ka dɔ fara douaniers ka hakɛw kan dancɛw la. Wala k'a bɛ sɔsɔli sɛbɛn bila diɲɛ jagokɛ jɛkulu ma n'o ye Organisation mondiale du commerce ye. Chine jamana y'a jira fana États-Unis marabagaw ma k'u ka sigikafɔ kɛ o siratigɛ la.